Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallam taslim. An ka foli bɛ diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye inshallah. An sera an fa ma Aba Umar Mayiga. An bɛna an ɲininka ni mɔgɔ minnu tɛ kalanden ye wa kanubagaw tɛ nka ka d'u ye ka bu ye dɔn. Yala Umar Aba Mayiga, an bɛna i ɲininka yala bu yɛrɛ ye jɔn ye? Ni ma min ko bu ye jɔn ye, an b'a fɔ ko bu ye Sheikh Ahmed Makoula den ye, a sigilen bɛ Ɲɔrɔ. Sheikh Ahmed Makoula ale de ye tarika tigi ye, ale de ye Sheikh Ahmed Tijani ye mɔgɔ lawi a y'a ɲini k'a ye ka na ka tarika in d'a ma Ɲɔrɔ. Denkɛ kelen min tora a bolo n'a bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati in na, a bɛ fɔ o de ma ko Muhammed Wuld Chikne, dɔw k'a ma bu ye Hayidara. Ni ma min k'i b'a ɲini ka dɔn, a bɛ dɔn ni mun diina de don, parce que a fa ye a sen bɔ sen da yɔrɔ min na ka taa alhamdulillah yɛrɛ ka kuma fɔ cogo la, a b'a ɲini ka taa o sen nɔ in de fɛ, donc a bɛ ka o de ɲini, donc a b'o baara de la. Anw ka fɔ cogo la n'an ka faamuyali la, an b'a fɔ ale de ye a fa ka kalifa ye, a sigilen bɛ a nɔ na nin waati in na. Tarika ɲɛmaya bɛ ale de bolo, fɛn min ye hamawiya ye ale de ye o ɲɛmaba ye, ale de b'a diriger. Ni mɔgɔ ye fɛn k'a la min man kan, ale de b'a bɔ a la. Ni maa min ye fɛn min jɛ k'e k'a jɛ, ale bɛ a la dafa. Donc tarika bɛ ale de bolo, n'o ye mɔgɔw ka fɔ cogo la Chanɛ kalandenw ka sira ye, hamawiya, tijaniya, muhamadiya, ale taabolo ɲɛma ye ale bu ye de. Ni ma min b'a fɛ ka bu ye dɔn, bu ye n delila ka sɛbɛnni dɔ k'a kan en 2009-2010, a kuma in carinna kosɛbɛ. N bɛ se ka kuma ye o kan. O kuma in ni ne ko n ko bu ye, ale tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye Muhammed Wuld Chikne. Dɔw b'a fɔ a ma Ɲɔrɔ Sidifikɛ, bonyana a denw b'a fɔ a ma ko Duduha, mɔgɔw b'a wele ko Baatinɛ, an bɛɛ fa, kalandenw b'a wele ko patron. N'u nana ka so, patron wulila, patron bɔra wa, ale ye Vatumetu den de ye, a ba tɔgɔ ko Vatumetu. Dɔw b'a fɔ a ma Maishe, a ba in bɛ bɔ kabila min na u b'a fɔ ma ko Wulaninbarikew, a mamuso bɛ bɔ kabila min na o ye Ladumu ye, a sigira Ladumu ka sigiyɔrɔ de la, o bɛ Ɲɔrɔ kɛrɛfɛ. Tuma min a fa taara ni du cira ka jama yɛrɛkɛ, ale Muhammed Wuld Chikne, ale ye Sheikh Ahmed Makoula den ye. Sheikh Ahmed Makoula min ye Muhammed den ye, Muhammed min ye Seydina Umar den ye, fo ka se alakira ma sallallahu alaihi wa sallam. A ka nasira donnen don, a faw donnen don, a kasida bɛ yen nɔ, Muladisi kɔrɔbalen de ye kasida in ni sɛbɛn. Donc o la a bɛ a ka silsila bɛ o la. Ale fana ka fɔ a ma ko Ɲɔrɔ Sidifikɛ, a y'a sɔrɔ a fa Sheikh Ahmed Makoula la tubabu bilen, o de ko le shérif de Ɲɔrɔ, n'u b'a fɔ a ma ko Paul Marty. A waati ale ye ɲɛɲinili kɛ a ka silsila la ka na faamuya k'a fɔ ko vraiment sirifu de don. U b'a fɔ ko u bɛ bɔ Tishit Hel Sidi Shrif, u mɔkɛ kɔrɔbalen dɔ bɛ yen min bɔra Maroc ka na sigi Tishit, u b'a fɔ a ma ko Sidi Shrif. Muhammed Wuld Chikne ale bangena en 1938 Ɲɔrɔ, a bangena Ɲɔrɔ Mali kɔnɔna na. A fa Sheikh Ahmed Makoula o bangena en 1881, dɔw ka foli la 1882, a kɛra Kanba Sako, Ɲamina mara la, Segu région kɔnɔna na. A mɔkɛ Muhamedu o nana ka bɔ Tishit de, ani a mɔkɛ ani a fa Seydina Umar. O Seydina Umar nin filɛ dalen Nara mara la Jige, sinon Muhamedu min ye Sheikh Ahmed Makoula fa ye, o dalen bɛ Ɲɔrɔ Salihina na, a b'a balimakɛ Sherif kɛrɛfɛ. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ an fa fo n'o ye Sala ye, Aba Umar Mayiga. I bɔra ka olu min fɔ an ye, ɲininkaliba sɔrɔ a la inshallah. O b'a to an bɛ ɲininkali dɔ kɛ, yala Muhammed Wuld Chikne hamaula a ɲɛsinnen don silamɛya baara in yɛrɛ gansan de ma wa a tɛ baara wɛrɛ foyi, walima laɲini min b'a bolo ka ɲɛsin silamɛya ma, o yɛrɛ de y'a ka laɲini fanba ye, ka ɲɛsin silamɛw ni silamɛdenw ma diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Yala ni n ko bɛ i ɲininka sisan, Tarikatul Tijaniya
no o ye amawiya muhamadiya tijaniya ye a kalifa n'o ye muhamadu buye yala kalifa wɛrɛ b'a la min tɛ buye wa. an bɛ nin waati min na kalifa wɛrɛ tɛ yen ni buye tɛ. buye ka kalifaya o fana y'a dan ma baro ye, o bɛ a baro sira bɛ yen, mais an bɛ nin waati min na n'i ma tɛmɛ ni buye ye i tɛ se ka Cheikh Mala sɔrɔ. waatiw tɛmɛna i bɛ se k'a sɔrɔ ni sira wɛrɛw ye, i bɛ se k'a sɔrɔ ni mukadɛmu wɛrɛw ye, i bɛ se k'a sɔrɔ n'a den wɛrɛw ye, mais an bɛ nin waati min na ale kelen de ye Cheikh Mala den ye min tora, wa ale kelen de ye mukadɛmu ye min ka sira tilennen don n'a b'i lase Cheikh Mala ma. sɔrɔ sira foyi tɛ Cheikh Mala la bi ni buye tɛ. buye de ye Cheikh Mala sɔrɔ sira ye. ale buye n'a bɛ filɛli kɛ a ka filɛli n'o bɛ mɔgɔ sɔgɔ, n'a y'a ɲɛ da i kan dɔrɔn i b'i kunkolo biri, o mana kɛ diɲɛ maa o maa ye. ala ma don, ala jɔn ɲumanba don, n'a bɛ taama a ka taama sen n'o ka jan, a tulo numankurunyanfan na o ye yɔrɔ dɔ sɔgɔlen don, bagi dɔ bɛ kɛ a tigɛ la tuma caman, a kunkolo si il est chauve, teliw b'a la quoi, teliw b'a la, mɔgɔ jɛlen don, a fari jɛlen don, il est de teint clair, a yeli ka di tabarikala, a yeli bɛ mɔgɔ nisɔndiya, tuma bɛɛ i b'a ye dulokiba de hawli bɛ a kan na wala dalen bɛ a kamakun na. ale Muhamadu Cheick a bɛ taama, a ka taama n'o ka suma, maa senda ka jan, n'a b'a sen sama, alhamdulillah kɔrɔ nana, sinon a tun bɛ taama ten, n'a bɛ don a fa ka zawiya kɔnɔna na a bɛ hawli bɔ a kun na bonyana ka ɲɛsin zawiya ma. ale Muhamadu Cheick mɔgɔ nɔgɔn don, maa dɔ min a ka ɲi, mɔgɔ ɲuman don, sɔnnikɛla don. a b'a fɔ tuma caman yɛrɛ ma k'ale nafolotigi ye, nka tiɲɛ na a kelen bɛ ka jigi da ala ka kumakan dɔ kan min ni ala y'a sɛbɛn, ni ala y'a fɔ a bɛ a ka kuranɛ kɔnɔ ko alakira sallallahu alaihi wasallam bɔnnaw u k'u ɲɛsin u ka batu ma, u k'u ɲɛsin ala ma, ala yɛrɛ b'u garijɛgɛ. a buye y'a jigi kɛ nin yɔrɔ in ye k'a fɔ ni ala sɔnna ma ale tɛ fantanya, wa ala ma fantanya fana inshallah. alhamdulillah ale buye tiɲɛfɔla don, ni tiɲɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ buye bɛ yen, a bɛ tiɲɛ fɛ, wa mɔgɔ farin don, a ka farin, ka dumuni kɛcogo la, ka dumuni ka dɔgɔ, mais a bɛ ji caman min, a bɛ ale de ye tarika in ɲɛma fɔlɔ ye. an bɛ don min na ko bi ale de ye Cheikh Ahmed Mahulla ka kalifa ye. alhamdulillah rabbil alamin. o bɛna an bila sisan, an bɛna ɲɛsin ɲininkali filanan ma ni Allahu taala sɔnna ma. alhamdulillah rabbil alamin. an fa Abba Umar Mayiga, an ɲɛsinnen don i ma hali bi k'a dɔn Cheikh Ahmad Hamawulaw denkɛ Muhamadu Wuli Cheikhna ɲɛnajɛ jumɛn de ka d'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ ɲɛnajɛ fɛnw na. alhamdulillah ale Muhamadu Cheick n'an b'a fɔ a ma Buye Hayidara, soboli ka d'a ye kosɛbɛ, soko fana ka d'a ye, a bɛ so fɛ kosɛbɛ, kabini waati jan so b'a bolo, a ye so caman mara, wa hali an bɛ nin waati min na so caman b'a bolo. a delila ka so nati ka bɔ Europe ani u nana ka bɔ Maghreb kɔnɔna na, jamana in fantan ani naani a bɛ se ka so sɔrɔ ni fan o fan ye, a b'a ɲini soko ka bɔ a bolo kosɛbɛ, so ka d'a ye. alhamdulillah waatiw fana tɛmɛna, marafa ka d'a ye, ka taa sasi la o ka d'a ye, a bɛ sasi kɛ kosɛbɛ, a waati a bɛ si kungo kɔnɔ, a bɛ taa waati jan kɛ kungo kɔnɔ sasi la. alhamdulillah bi kɔni si janfara maa min bɛ san 80 ni ko la, i tɛna se k'o kɛ, mais peut-être a bɛ se ka kɛ a bɛ tiriw kɛ, marafa ka d'a ye kosɛbɛ, kabini denmisɛnya na fɔ bi a bɛ marafa ka tiri kɛ, o ka d'a ye. bon kɔrɔlen fana ka barta ka d'a ye, ça veut dire compétir, ka siɲɛta ka d'a ye,
a bɛ bon siɲɛ ani kɛlɛ tɛ kelen ye mɔgɔw ka ɲɔgɔn dan pɛrɛn na ou bien fɛn na c'est ça siɲɛ ta ka d'a ye mais ka ɲɔgɔn da la dɔrɔn sinon kɛlɛ tɛ kɛlɛkɛla tɛ ale mɔgɔw bɛ siran ɲɛ ni ɲɛ dara kan i bɛ siran ɲɛ mais fɛn min bɛ a la kabako la o ye hinɛ de ale yɛrɛ bɛ hinɛ wa a bɛ hinɛ kojugu mais ala ye fɛn dɔ k'a la bunadamaden ɲɛ da kan dɔrɔn jaabi tigɛ mɔgɔw bɛ siran ɲɛ nka hinɛ to fɛn dɔ hinɛ to ma don alhamdulillah i ye min fɔ sisan vraiment mɔgɔ mun ye alakira muhamadu ka tɔriku kalan tɔrikatul islami y'o kalan i b'a ye k'a fɔ an kuntigi alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam ninnu y'a diyaɲɛ koba ye sobori ani fɛlɛ i bɛ y'o de fɔ n'o ye sasi ye tireli ka kala fili walima ka bonikɛ fɛnw o tun ka di alakira ye kosɛbɛ ka fara farikolo ɲɛnajɛ kan farikolo la ka farikolo ɲɛnajɛ o ka d'a ye kosɛbɛ alakira ye donc i y'o olu jogo mun fɔ an karamɔgɔ la n'o ye muhamadu wuli shana ye ani i yɛrɛ hakili bɛ to jumɛnw na ani i ye mun ye ka fara o kan buye ka kuma foli ma nɔgɔn ka ca bɛ hakili bɛ to min na dɔrɔn i bɛ n'o de fɔ sinon a ka ɲɛnajɛ ko kɛ man ca mɔgɔ de don a ka ɲɛnatigɛ taabolo cogoya la fɛn dɔw bɛ yen a ma ye a kɔnɔ a ma ye ɲɛnajɛ façon dɔw kɔnɔna na ayi kabini a y'a yɛrɛ dɔn fo bi ala m'a latigɛ k'a ka ye olu fɛn façon na donc o mɔgɔ de don maa min sanuman don fɛn dɔw ma kabini denmisɛnniya na donc fɛn dɔw bɛ yen ayi ale ma deli ka don o kɔnɔ ala barika la inshallah n y'o fana faamuya o diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan o b'an hakili jigin a y'a fɔ 26 mars nali la ko ani 26 mars nali la o tun ye an fa muhamadu wuli shana hamawula k'a fɔ a ka don 26 mars kɔnɔ o tun o siɲɛ fɔlɔ ye donc u b'i ka kumaw sɔnji la n'ala sɔnna an bɛna ɲɛsin ɲininkali wɛrɛ ma tuguni ko o k'i ye i la an fa aba umar mayiga alhamdulillah rabbil alamin mayiga an bɔra ka olu bɛɛ lamɛn sisan bɛna ɲininkali bɛ ɲɛsin i ma mɔgɔ mun bɛ yen ni i bɛ buye fɛ k'a fɔ buye kanu b'i la walima shana hamawula kanu b'i la buye ka laɲiniw ka tugu olu la buye kanu min b'i la i kan k'i yɛrɛ bila cogo dɔw la walima i kan ka kɛ cogo di n'o b'a jira k'a fɔ i bɛ buye fɛ Seydou Vieux Mariko i ka nin question in diyara n ye kosɛbɛ n bɛ nin waati min na maa min k'e bɛ tugu ɲɔgɔnya kɛ buye la n bɛ buye fɛ buye ka hakilina ka di n ye n bɛ tugu a la o tigilama kan ka kɛ maaba ye mɔgɔ ye min bɛ a yɛrɛ wusaya ko dɔw ma a bɛ parce que n'i ye buye nɔrɔ i yɛrɛ la ou bien i ye buye kanu de ɲɛsin i yɛrɛ ma bon jogo ɲuman dɔw bɛ yen nɔ f'olu ka k'i la parce que i bɛ ladegeli kɛ buye la o la o ye tilennenya ye o ye ɲa ko dɔw ma ka kɛ cɛfarin ye alhamdulillah o n'a ɲɔgɔnnaw parce que maa min k'i bɛ buye fɛ i man ka kɛ kalabanci ye i man ka kɛ nkalontigɛla ye i man ka kɛ mɔgɔ ye min ni maa bɛ se ka fiɲɛ dɔw y'i la bɛɛ bɛ se ka fili bɛɛ bɛ fili nka i kana kɛ maa ye min dɔnnen bɛ ni ko dɔw ye ne bolo n'i bɛ buye fɛ i b'i yɛrɛ b'o la ka buye kanu bila i dusukun na i bɛ nafa sɔrɔ buye kanu ye ala ka n'aw sabati buye kanu kan ami ala k'o kɛ an ye ala k'o k'an ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam hɔrɔma kosɔn Sɛki Tijani bonya kosɔn ala k'o kɛ an ye shana hamawula bonya kosɔn buye kanu kosɔn n bɛna an ɲininka yɔrɔ min na o la sisan yɔrɔ buye kanuni a ɲɛsinnen don shana hamawula ka kalandenw dɔrɔn de ma wa ou bien kanubagaw dɔrɔn wa ou bien mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka buye kanu ka sɔrɔ i tɛ wuruditigi ye walima i tɛ tɔrika in kɔnɔ wa mɔgɔ façon bɛɛ lajɛlen bɛ se ka buye kanu ani silamɛya ko tɛ sira la tubabukɛ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Benjamin Sores chercheur don américain de don
juif de do aka nationalité la aka race la mais aka nationalité la américain de do bon aka recherche fana aya ke buye faka histoire kan ani buye karala ɲɔgɔn na kosɛbɛ ay buye kanu kosɛbɛ ale Benjamin Sores n'a nana Mali kɔnɔ ci la ou bien farafin jamanaw na Afrique occidentale la ci la a tɛ segin ka taa fa ka taa a ɲɛda buye kan buye kanu b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ a n'a ɲɔgɔn na caman bɛ minnu tɛ silamɛw yɛrɛ ye mais buye kanu b'u la u bɛ buye fɛ mɔgɔ bɛ kɛ buye fɛ ka sɔrɔ i tɛ silamɛ ye mɔgɔ bɛ kɛ buye fɛ ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ a ka kɛcogo buye yɛrɛ ka kɛcogo bɛ diya ma ye a filɛ jo sen dɔ la bi n'o ye a kelen bɛ ka jɔ Mali ye cogo min o kosɔn mɔgɔ caman kɛra buye fɛ Mali yɛrɛ ale buye jɔra Mali ye jɔ cogo min na o ye mɔgɔw k'a fɛ ka sɔrɔ minnu na tɛ diinɛ na minnu yɛrɛ fana ni hali silamɛw don u t'ale ka taasira in kan mais taasira in koɲan o ye ko wɛrɛ ye o ye diinɛ taasira ye nka ni buye kanu tɛ sira la mɔgɔ bɛ se ka kɛ buye fɛ ka sɔrɔ i tɛ a nɔfɛ a ka diinɛ na o caman bɛ yen. alhamdulillah an ye o faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ mɔgɔ bɛ kɛ buye fɛ k'a sɔrɔ i tɛ kalanden ye walima i ma madon buye la ka na wurudi minɛ i bɛ se ka kɛ buye fɛ k'a sɔrɔ i ma se o hakɛ la o b'a to o b'a ɲɛsin ɲininkali wɛrɛ ma ka kɛ i la o ɲininkaliw ye ɲininkali jumɛn ye dɔ in bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na yala buye kanu bɛ mɔgɔ mun na mɔgɔ mun ye buye kanubagaw ye yala u ka buye kanu in a dankɛnɛmayali k'a waleya a bɛ bɔ buye ka kumakan labatoli de la wa bien fini de don wa bien ka kɔlɔsi de don kan na o dɔrɔn de don wa bien ka buye ka kumakan ani buye ka laɲiniw k'olu supporter k'i jɔ olu kɔfɛ ninnu na buye kanu bɛ dɔn teliyala jumɛn de la. u tɛ sira la ale ni kɔlɔsi ko tɛ sira la buye kanu ye ko wɛrɛ de ye maa minnu ni kɔlɔsi b'u kan na olu ka buye fɛ o ye wajibi ye u kan parce que olu ye kɔlɔsi min ta buye fa ka sira de don a faw o ye Sheikh Ahmed Tidjani ka sira de ye n'a bɛ fɔ a ma Tidjaniya min ni Sheikh Ahmed Tidjani nana di Sheikh Ahmed Makoula ma ɲoro donc Chana Mala ka sira in o de b'a mɔgɔw bɛ kɔlɔsi don tali kelen tigiw maa min kɛra Chana Mala ka kalanden ye i karamɔgɔ denkɛ i bɛ k'a fɛ wajibi bon ani maa minnu kɛra buye fɛ a ka kɛcogo a n'a ka jigo a n'a ka baarada olu kosɔn u tɛ kelen ye mais u tɛ wajibi ye ko n bɛ buye fɛ dɔrɔn n bɛ kɔlɔsi dɔn ayi kɔlɔsi ko ye diinɛ ko ye mais mɔgɔw bɛ buye fɛ ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ Mali kɔnɔ yan maa caman bɛ yen an ye buye ka politique kɛ yan a ka politique kɔnɔna na mɔgɔw nana politique in kɔnɔna na chrétiens don mɔgɔw nana politique in kɔnɔna na bolisɔnnaw don u y'a yira buye anw kɔni an bɛ an ka bolisɔn de la de nka a ye min fɔ Mali ko la an tugulen bi kɔ mɔgɔw bɛ yen kadiriyaw de don an y'o ye Bukuyere la Dukurelaka dɔw bɛ yen u ka ma olu ye kadiriya de nka ni buye ye fɛn o fɛn fɔ o tugulen bɛ buye nɔfɛ a ka ko o ko la donc diinɛ ko tɛ mais buye yɛrɛ ka kɛcogo a n'a ka hakilina tigiɲɔgɔnyali o de don o de ye buye kanu ye. alhamdulillah an bɛ dugawu k'an bɛɛ ala k'an bɛɛ kɛ buye kanubagaw ye ala k'an bɛɛ kɛ buye kanubagaw ye ala k'an bɛɛ kɛ buye kanubagaw ye an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka ɲininkali ninnu jaabili la yala an bɛna ɲininkali dɔ kɛ e yɛrɛ la yala kalanden kulu minnu bɛ nin lamɛn diɲɛ fan 14 fɛ n'olu kelen kelenna ye e ka numéro e wele ka ɲininkali kɛ e la yala a bɛ bɛn i ma wa n'a bɛ bɛn i ma awɔ o bɛ diya an ye wa ni a bɛ bɛn i ma ka segin ka i ka numéro di kalandenw bɛ diɲɛ fan o fan walasa u mago bɛ kunnafoni o kunnafoni na u ka se k'o sɔrɔ teliya la. alhamdulillah a tɛ kɛ ne ma baasi ye ne ye n yɛrɛ bila o baara in de la ne ka numéro ninnu fana donnen don mɔgɔw bɛ wele diɲɛ fan 14 u bɛ ɲininkali kɛ n na n bɛ min dɔn n b'a jaabi di n tɛ min dɔn fana n b'a fɛ maaw bɛ wele fana ka bilasirali ɲini n bolo an b'a fɛ ka nin kɛ a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na n b'u bilasira a kɛ ni ta ɲɛ a don ta a b'o ta ainsi de suite o tɛ baasi ye n bolo ne ka numéro ye 76 22 60 93 7 ni 6 ani 2 fila ani 6 ni 0 ani 9 o ni 3 76 22 60
93. Nka nin kuma in na sisan n bɛ ka différence di Buye kanu cogoya wa n kumana ni kuma cogo dɔ ye o tɛ Buye bɔ diinɛ kɔnɔ. Buye ye diinɛ de ye. Buye tɛ fɛn wɛrɛ dɔn ni diinɛ tɛ. Buye ɲɛsilen tɛ fɛn ma ni diinɛ tɛ. Mais maa bɛ se ka kɛ Buye fɛ ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ. O tɛ Buye bɔ diinɛ kɔnɔ. Bon an ye donsow ye u bɔra yan u nana u taara Buye fɛ yen a dɔw bɛ yen nɔ diinɛ ko t'u bolo mais donso don u nana Buye y'u bisimila a y'u bonya a y'u karama. Buye ka kanu ni Buye bɛ min na o tɛ kelen ye sinon Buye ka baarada ye diinɛ de ye a ɲɛsilen bɛ diinɛ de ma diinɛ de ka gɛlɛ a bolo ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Donc Buye ka diinɛ ko a tɛ n ka kuma ninnu tɛ Buye labɔ diinɛ kɔnɔ. Buye ka diinɛ ka bɔ a bolo ni fɛn bɛɛ ye. I bɛ fɛn bɛɛ kɛ Buye la a bɛ se ka mun i kɔrɔ fo diinɛ sɔsɔli a tɛ sɔn a tɛ jɛn n'a ye yɛrɛ. Donc an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Seydou Vie Mariko e yɛrɛ fana bɛ foli bati ye ka foli kɛ Nuru Hamawiya lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye ani kalanden groupe fɛn fɛn bɛ yen minnu b'an ka kuma ninnu partager ani mɔgɔ o mɔgɔ n'a b'a lamɛn an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ la. Seydou ko ni Ala sɔnna a bɛna siɲɛ wɛrɛ ɲininkali kɛ Buye ka politique la ni Ala sɔnna a ma n'a nana wa dɔnniya min b'an bolo fana na an n'o fɔ aw ye assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa ta'ala barakatuh. An balimaw an ye min sɔrɔ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ la o ye nin an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Muhamɛdi Wuli Sihana Hamawulaw ye Ala k'a kɛ a fa muradu ye Ala k'anw yɛrɛ kɛ Buye muradu ye. An bɛ dugawu kɛ Aba Umaru Mayiga yɛrɛ fana ye Ala k'an ɲɛmɛ a la Ala k'an ɲɛmɛ a la Ala ka ani an kɛ ɲɔgɔn baro ɲɔgɔn ye. An bɛ min fɔ Ala k'a faamuyali ko ɲuman di jama ma. Kuma bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ dɔw bɛ se ka kɛ fili ye o ye hakili ka baaraw de nka min b'an dusukun na ani min bɛ da la o tɛ kelen ye. Dusukun bɛ fɛ k'a fɔ k'a jɛya nka da kɔni bɛ se ka na ni kuma ye tuma dɔ k'a sɔrɔ dusukun ka laɲini tɛ o ye nka an y'a dabɔ min kama an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ Buye yɛrɛ hɔrɔma kosɔn Ala k'a faamuyali nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. An tun b'a fɔ n ko nin ye bi ta in ye ka bɛn ni sankura tile 2nan ye donc assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.